Centre de formation professionnelle Kaja Sanogo Segukaw fe Dar Salam n'i b'a fɛ ka sa ka kalan kɛ yaasa ka se ka i yɛrɛ dɛmɛ i ka siniɲɛsigi ani ka se ka kalan kɛ taabolo minnu kɔnɔna na n'o olu bɛ u bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛɛ lajɛlen a bɛ se ka to i ka siniɲɛsigi baaraw bɛ se ka olu kɛ kalan mun bɛ yen n'o olu bolodalen don u bolo sa o kɔni ye pano n'o ye pano solaire ye o sigili k'o kalan kɛ plomberie ale ni sokɔnɔna ɲɛgɛnw olu dilanni k'o kɛ karoda o bɛ yen maçonnerie ka taa se peinture bâtiment ma électricité bâtiment construction métallique menuiserie métallique ni menuiserie bois ka taa se nakɔ sɛnɛ ma min ye misiw tulɔli ye bagan mara ka taa se sɛ maraw bɛɛ lajɛlen ma yaasa ka se ka so fana jɔ so minnu bɛ se ka jɔ bi an ka togodaw la ani ka se ka olu entretien bɛɛ lajɛlen kɛ machinisme agricole ka taa se staff décoration ma transformation agroalimentaire nin bɛɛ lajɛlen bɛ centre de formation professionnelle Kaja Sanogo la biogaz k'o faamuya k'o dɔngala kari min ye ɲamaw ye k'olu bayɛlɛmali baaraw kɛ fo ka taa se ɲamaw yɛlɛmali ma ka se k'olu kɛ nɔgɔ ye nɔgɔ min bɛ se ka mago ɲɛ yaasa ka sigida kɛlɛli kɛ centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ale bɛ nin bɛɛ lajɛlen boloda karamɔgɔ jolenw b'u bolo minnu ye kalan kɛ ka kalan faamu n'u yɛrɛ bɛ se fana ka se ka denmisɛnninw bɛ mun kalan k'u kunna ka se k'a lawaleya teliya la nin baara bɛɛ lajɛlen sigilen don u bolo yaasa aw ka se ka ye nin ko in na sa a b'aw senfa biribiri ka taa min ye segukaw fɛ Medine min ye centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ye k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka sa tɔgɔ sɛbɛn kɔni olu daminɛna segukaw fɛ yen min ye don o don ni dimanche sen bɔra la k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 8 ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 16 ma yaasa aw ka se ka kunnafoni jɔnjɔnw sɔrɔ sa a bɛ nɛgɛjuru sira n'o o ye 76 03 12 23 a bɛ se k'o gosi min ye 66 03 12 23 walama a bɛ se ka bɔlɔlɔ sira fana lajɛ Alassane Traoré min ye 875 ye ka se ka min ye arobase kɛ gmail.com yaasa aw sen ka se ka don u ka kalanko la min ye centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ye ale ɲɔgɔnna ka dɔgɔ bi kalandege ale ni baara ko o ta na sira la an ka jamana kɔnɔna na. Elhaj Amadou Adital diinɛ kuntigi ba de don ɲɔrɔ kɔnɔna na Tijaniya o bolofara min bɛ ɲɔnɔ olu ka kalifa de don a minɛna an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan an miirina b'a a la a bɛ yɔrɔ yɔrɔ nin waati na an bɛ dugawu kɛ a ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ min ye Cɔnɔ Amadu Adital ye maa minnu ni a bɛ u bolo an b'a yirula k'a fɔ silamɛ don laadiri don baarakɛla don faso kanuna don miiriya ɲuman ka bɔ Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka ɲɛsin a ma yaasa a ka bilali bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a ka segin ka na a ka denbaya kɔnɔna na ka na an bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o ye an ka laɲini ye an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ bolofara bɛɛ lajɛlen ka dugawu ka fala ye bɛɛ bɛ seli la bɛɛ bɛ bato la zaviyaw kɔnɔna na misiriw kɔnɔna na tarikatigiw bɛɛ lajɛlen wulilen don k'u jɔ bi an b'an ta fara u ta kan min ye an ka nin cɛkɔrɔba ɲuman in ye min y'an ka nin kalifaba in ye min y'an ka nin mugadamba in ye a ɲuman bɛ se ka segin an ma cogo min na an b'o dugawu kɛ ka fara silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan ala k'an tulo don kibaru ɲuman na. 2015 ka se 2025 ma o ye san 10 ye san 10 kunnafoni min bɛ aw lakodɔn ka olu kɔlɔsi ni ka u lakana o san 10 waleyaw ka se k'o ɲɛnamaya APDP ko k'a bɛ aw wele a avril kalo tile 8 ka se tile 10 ma san 2025 baaraw bolodacogo filɛ nin ye ɲɔgɔn kunbɛba dɔ bɛna kɛ maaw bɛna bɔ jamana caman na diɲɛ kɔnɔ ka na o bɛna kɛ ni université kurukanfuga ale ka bolodi ɲɔgɔnma ye maa caman min na ka kuma ka hakili jagabɔ kɛ min ye kunnafoniya yɛrɛ min bɛ maaw lakodɔn o bɛ se ka lakana cogo min na
Afrika tile segi ka sa tile kɔnɔntɔn ma a bɛ kɛ dɔnniya kulu sanfɛ Badalabugu kulu kan. Barodalasigiw bɛna kɛ min ye ɲɔgɔndanw bɛna kɛ video la ani slam na ani critique o fana bɛna ladege CCB la. Nin bɛɛ kun ye ka kunnafoni di maaw ma. Nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen a bɛna kɛ sababu ye ka hakili jagabɔ kɛ ka faamuyali kɛ min ye diɲɛ kunnafoni disira kuraw ye ani diɲɛ yɛrɛ baarakɛ minɛn kuraw n'an k'a ma ko numérique u ka siniɲɛsigi o ka se ka sabati ani fana kunnafoni min bɛ aw lakodɔn aw kun ka ko kunnafoni o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lakana cogo min na sabu n'o lakanana o y'a ka ɲɛnamaya lakananen ye a ye n'a ka fara an kan nin san ta baara an ka se k'a kɛ kunnafoniya min bɛ adamaden yɛrɛ lakodɔn o bɛ se ka kɔlɔsi cogo min na ani k'o lakana walasa san tan wɛrɛ min bɛ na o baaraw bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɛ n'a mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la a bɛ se k'an wele 20 23 86 15 walima www.apdp.ml. So oye ale ye san 60 maaw kulu ta nisɔndiya kɔnɔna na ka taa n'u ye Air Burkina bɛ se yɔrɔ yɔrɔ la baara kɛcogo o ye waso bɔ bi ko in na min ye Air Burkina ye a ma dan o ma koyi nin waati in na ni maa min b'a fɛ sa ka bɔ Bobo Julaso ka t'i yɛrɛ sɔrɔ Abijankaw fɛ yen o taa ni ka segin o ye 50,000 ani 2,300 ye o bɛ kɛ Air Burkina ale fɛ yaasa maa minnu bɛ yen n'olu bɛ Bobo n'u b'a fɛ ka taa Abijankaw fɛ yen u ka taa ni ka segin o bɛ se ka nɔgɔya cogo min Air Burkina a ma dan o ma koyi sigiɲɔgɔnya ɲuman kɔnɔna na maa caman bɛ yen i b'a dɔn k'a fɔ ko olu bɛ donitaw kɛ min ye Air Burkina ye doni tali hukumu kɔnɔ kɔnɔna na sa o kɛlen don ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi i bɛ fa o fa n'i b'a fɛ k'i ka doni bila ka taa Air Burkina bɛ se yɔrɔ min Wagadugukaw fɛ yen don wa Bobo Julaso don wa Bamako wa Niamey Abidjan Lomé Cotonou Accra ani Dakar i dan ye ka nɛgɛjuru sira k'ale kɔ 72 u ka bɔlɔlɔ sira fana o bɛ frɛtiko ale ta na sira fɛ maa minnu b'a fɛ k'u ka donibaw ta ka taa Wagadugu ka taa Bobo Julaso Bamako Niamey Abidjan Lomé Cotonou Accra ni Dakar Air Burkina ale y'aw jigi bɔ sabula min ye sigiɲɔgɔnya ɲuman o pankuruso o ye Air Burkina ye san 60 min ye baara ye a kɛcogo a ɲɛnen don u bolo nin waati in na. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. An filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ waleɲuman dɔn bi sɔgɔmada in na an bɛ taa Sankaw fɛ yen office de moyen bani ale bɛ labɛn na ka atelier sigi atelier min bɛ sɛnɛko kibaruya ka kɛba atelier in kan ka kɛ san ɲinan ta bɛ kɛ san salon ta ma kɛ Segu wa ɲinan ta bɛ kɛ san
min ye Isa Kante ye ni ale office de moyen ba ni directeur ye an n'ale bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru la o kɔfɛ fana Keba ko jidaga sugu wulilen don sisan sabula minɔgɔ bɛ mɔgɔw la funteni bɛ kojugu n'an bɔra yen an bɛ taa premier ministre fɛ yen général de division Ablaye Keba k'a ye Orange président directeur général bisimila kunungo o ɲɛna nka an b'a fɔ a ye Orange ka maa joginnen ka ca dɛ maa mun tɔɲɔnnen don Orange ko la monsieur le premier ministre olu fana ɲini k'olu la jeune baden de bɛ yen u ni Orange bɛ procès la bi ni Orange taara damakasi k'i fɛ yen ko degun b'a kan a fana ka tɔɔrɔ bɛ maliyɛn denmisɛnnin caman kan dɛ a ka ca ni denmisɛnnin 200 ye bi Orange ye minnu gɛn ka bɔ baara la u ka hakɛw si ma dafa donc i b'i hakili to o fana na Orange n'u taara kasi fɛ yen u ka maa degunnenw n'olu fana bɛ kiiri la hali bi an ka jamana kɔnɔ an b'o fana f'i ye premier ministre i hakili to o fana na Keba o tɛ de an ka saraba la belebele sabu kelen dugulamini Algérie encore an y'a jaabi o Keba daluya contre daluya de tɛ sisan sa wa an kɔni ma Algérie ka foyi ye drone min gosira a mugumugu n'a ɲɛɲɛ n'a fɛn bɛɛ lajɛlen o bɛ Mali bolo bi ko kɛra cogo min a bɛ ka dangɛnɛmaya wa min ye kiiri tigilamaw ye Keba olu fana ye information judiciaire u y'o dayɛlɛ an ka jamana kɔnɔ yaasa ko in finman n'a jɛma a bɛɛ lajɛlen ka dɔn nin y'an donkan ye bi sɔgɔmada in na ko funteni a barika bonyanen don maaw k'u hakili to o la kosɛbɛ ji u k'o di denmisɛnninw ni maakɔrɔw ma u k'u sɛbɛkɔrɔ min maa minnu bɛ yen n'u bɛ baara kolo girin kɛ ni tile bɔra u kan'u ta wari nata fɛ yɔrɔ o yɔrɔ bɛ yen bi n'o kun bɛ se ka don ka t'u sigi suma na u k'o matarafa yɔrɔ minnu bɛ yen fana n'o olu ye yɔrɔ sumalenw ye fana u ka o lajɛ ka se ka maakɔrɔw bila yen min ye denmisɛnninlakaw ye olu ka tilekɔrɔ yaala u ka dɔgɔya ji ka d'u ma kosɛbɛ maa minnu bɛ yen ni olu kɔni b'a dɔn k'a fɔ ko baara kolo girinfɛn t'u bolo tile barika bonya kojugu u k'u yɛrɛ minɛ sabula zen t'a Keba an bɛna taa fɔ 47 la ko n'i ma kaba yɛgɛrulen ka tila ka tɛmɛ maaw dalen dilan kan i kɛra i ko u y'i ta k'i su jikalan na i kɛ cogo cogo i tɛ se ka suma donc an b'a fɔ sa ko bɛɛ k'i hakili to i yɛrɛ la janto yɔrɔ la kɔrɔ cogo ka ɲi nin y'an donkan ye sɔgɔma in na. ni wari dafara e passé daka kasira dinama Sungalo e kungolo ati dugu wari ko diba fo dugu andugu don warata de o koni kuma tala sa e ka sama mone to yi i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filani wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mone i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mone ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye. Keba sɔgɔmada in na an bɛ taa Maninkurakaw fɛ yen an y'a fɔ n ko sanubɔko in a ko kɛlen don kataba 4 ye daragi de kɛlen don ka ba tiɲɛ Keba an ka jɛ an ka mɛn u yɛrɛ da waleya min bɛ sen na u ka dugu kɔnɔna na u bɛna n'a ɲɛfɔ an ɲɛna an k'a lamɛn. Salon dari ke wati dari pula fili kelen ci aywa mina fana aku kelen adam na pada ko malo ke to kasim pada ko ti fosi
aya keba an bɛ taa sankaw fɛ sisan san min ye OPIB directeur ba yɛrɛ n'o ye Isa Kante ale b'an bolo kɔrɔ yan an b'a lajɛ n'an sera ka directeur i ni sɔgɔma an bɛ i fo sankaw fɛ i Kante lamɛnbaga bɛ fo ayiwa salon ko an kun bɛ Segu o ye tiɲɛ ɲina ko an bɛna taa an sigi san 5 ani 40 la nin kalo in tile 16 a n'a tile 17 ayiwa ɲinan ta bɛna tali kɛ dakun jumɛn na directeur n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen garijɛgɛ fɔlɔ ye kɛnɛ ye kɛnɛ di lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ma amina yarabi n y'a fɔ cogo min na salon an kun ye lajɛ dɔ kɛ minisiri kun y'a lajɛ présider Segu tile fila an ye tile fila baro kɛ parce que an kun y'a jateminɛ k'a fɔ an bɛ sɛnɛ cogo min na sisan n'o ye bon ka sɛnɛ kɛ k'i yɛrɛ balo ka ɲina sugu kɔ o la sɛnɛkɛla a ka taabolo a tɛ fɛn sɔrɔ parce que n'i yɛrɛ balo n'i ma don sugu la n'i ka sɛnɛfɛnw tɔw ye i tɛ se k'i yɛrɛ furakɛ i tɛ se ka i ka denmisɛnninw bila ekɔli la i tɛ se ka fɛn caman kɛ i ka diɲɛlatigɛ la parce que sɛnɛkɛla tɛ foyi wɛrɛ kɛ bɛɛ ka mara sɛnɛ nakɔ dilan an ko an ka bɔ o sɛnɛ suguya kɔnɔ yanni mɔgɔw ka taa malo ta kɔfɛ ka na dɔ kɛ bɔ o la wari min bɛ taa malo ta kɔfɛ an kɛ olu wele ka na u ɲin don sɛnɛ la sɛnɛ min n'a bɛ se ka dɔ fara an ka sɔrɔ kan sɛnɛkɛla b'a ta sɔrɔ an bɛ balo ɲuman sɔrɔ mɔgɔbatigi b'u ta sɔrɔ banku b'u ta sɔrɔ fɛn bɛɛ b'a sɛnɛ yɛrɛ filière kɔnɔ n'o ye filière ye bɛɛ bɛ ta sɔrɔ a kɔnɔna la usiniers fana b'u ta sɔrɔ o tɔnsigi de kun bɔlen sisan nɔ komi a tun kɛra samiya daminɛ tuma min na coopérative caman nana office de moyen banni la o ni coopérative ye ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya o y'a sɔrɔ dɔw ye danni kɛ o y'a sɔrɔ dɔw ye labour kɛ bon kumaɲɔgɔnya kɔni donna sen na mais ɲinan an ko an bɛ wuli joona ka mɔgɔbatigiw ni ONG ni service technique ani coopérative de agriculteurs bila tɔnsigi la tile fila u hakili lajigin taabolo dɔ la ka sariya ɲɛfɔ in na ani walasa u bɛ se ka bɛn ko la min n'o ye agriculture contractuelle ye ka contrat signé sɔrɔ hukumu kan sɔrɔ hukumu kan donc an bɛ de ɲina nin kalo tile 16 ani 17 Ngo ni y'a faamuya ɲinan sisan a bɛ fɛ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ sɛnɛ kɛ olu ni sɔrɔkɛlaw ka ɲɔgɔn sɔrɔ yaasa dɔ ka fara sɔrɔ kan a kana da dumuni dɔrɔn ma wa ka da wala exactement ka se y'a bakuruba fɔ a kana da dumuni dɔrɔn ma an ka kɛ sɔrɔ min bɛ da dumuni nafa bɔ ani ka sugu sɔrɔ an ka jate la an ko an bɛ balo malo bɛ bɔ kɔfɛ o de ka ca kosɛbɛ n tɛ se ka n t'a fɔ n b'a sanga ni min bɛ produit yan parce que statistique ko don munna an tɛ se ka don an yɛrɛ la an ka wari kɛ ta ka taa di ta yɛrɛ sɛnɛ kɛ ka balo la donc tɔnsigi tile donc mois d'avril ni mai ni juin o b'a to ni bɛn kɛra ko la u ni ɲɔgɔn cɛ contrat bɛ se ka négocier yanni samiya kɛ don maintenant sɛnɛkɛla bɛ se k'a fɔ e ye magobatigi ye e mago bɛ tɔni 500 la an coopérative bɛ se k'a d'i ma mais an mago bɛ fɛn minnu na tigitigi o ye nɔgɔko ye o ye siko ye o ye minɛnko ye minɛnko bɛ tali kɛ kabini joona ka labour kɛ kabini joona ka semin kɛ ani ni minɛn bɛ se ka sɔrɔ fɛnɛ ka malo tigɛ ka gosi i b'a lajɛ Segu bi usine bɛ Segu bi n'a bɛ malo yɛrɛ gosi a ka ca usine bɛ Mopti bi n'a bɛ malo gosi a ka ca mais a si tɛ malo sɔrɔ san kɔnɔ malo min u mago bɛ malo min na k'a sɛnɛ ka a kisɛ bɔ ka a fiyɛ k'a don bɔrɔ kɔnɔ bon an b'a feere malo man ca malo a production man ca a production man ca parce que sɛnɛkɛla bɛ sɛnɛ kɛ n'a yɛrɛ ka se de ani gouvernement bɛ subvention min d'a ma engrais la bon subvention tɛ labɔli kɛ kɛnɛ bɛɛ la dɔ de bɛ di u ma mais ni an donna agriculture contractuelle kɔnɔ o ye taabolo ye taabolo min bɛ magobatigiw ni don production na olu ka sɔrɔ bɛ kɛ dɔ fara sɔrɔ kan parce que fɛn bɛ sɔrɔ jɛ bi o ye siko ye o ye minɛnko ye ka wuli ka labour ni danni kɛ o ye engrais yɛrɛ fɛnɛ quantité ye engrais hakɛ min kan ka don suman kɔrɔ
ani bin faga mi se ka do fɛnɛ ka bin faga ani ni malo tigɛtuma sera ka mansin sɔrɔ min b'a tigɛ ka gosi ani k'a lasago ka bila bɔrɔ kɔnɔ mais contrat b'o de bɛɛ fɛngɛ kalo tile 16 n'a tile 17 la maa jumɛn ni maa jumɛn welelen don kɛnɛ kan san ye bon an ye mɔgɔ 100 ni kɔ de wele a tɔnsigi la a mɔgɔ a ka ca mɔgɔ mais bakuruba n'a y'a ta an ye ministère de l'agriculture mɔgɔ bɛ na ani ifridi n'o ye interprofession ye ani ofisiri mɔfiti ɲɛmɔgɔ a n'a ka jama ani ofisiri ɲɛmɔgɔ n'a ka jama ani ofisiri mɔfiti ɲɛmɔgɔ n'a ka jama ani ONG partenaire dɔ bɛ yen Luxdep de ye nafolo nin bɔ min b'an dɛmɛ ka nin kɛ ani Amasa Afrique Verte o bɛ Segu mais an ye magobatigi caman wele Iriseriw b'o la Moulin Moderne b'o la Tuguna b'o la DPA b'o la Ɲumani b'o la entreprise Cissé ni entreprise Kɛmɛso olu bɛɛ b'a la donc olu caman bɛ ka fara banques kan n'o ye Sɔrɔ Iribaso ni BNDA ni BDM ninnu ye minnu bɛ an ye minnu ta minnu bɛ san pour que u k'a faamuya k'a fɔ an bɛ baara min na a ka fisa et puis an ko fɛnɛ n'i y'a jateminɛ saro kunna sini an kun bɛ kɛnɛ dɔ kan n'o ye assurance agricole ye hali n'an taara contractuel la fo k'i kɔ sɛmɛ de assurance la walasa magobatigi o wari min bɔ ka don sɔrɔ sɛnɛ la olu bɛ se ka assurer en cas de difficulté ni kɔlɔlɔ nana kɔlɔlɔ min b'a to dɔ bɛ bɔ sɔrɔ la donc banque fana bɛ se ka farinya ka juru don sɛnɛkɛlaw la k'a di mɔgɔbatigiw ma ka taa sɛnɛ jukɔrɔma don don mais an ko agriculture contractuelle in tɛ ka dugukolo di mɔgɔbatigiw ma dɛ mais u bɛ baara kɛ ni sɛnɛkɛlaw de ye olu ka coopérative walasa u mago bɛ quantité min na n'o ye malo quantité min ye san kɔnɔ n'u bɛ se ka produire a bɛ produire ni fɛɛrɛ min ye office ka baara ye mun ye ka ninnu bɛɛ labɛn ka kalan di sɛnɛkɛlaw ma k'u kɔlɔsi fo ka taa se récolte ma bange fɛn b'u ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ se ka wɛrɛ dɔw de kɔnɔ. ayiwa directeur an b'a dɔn k'a fɔ laɲini belebeleba kɔni bɛ nin ko in kɔfɛ o ye jumɛn ye. laɲini bɛ nin kɔfɛ u y'a ye ko de ka sɛnɛkɛlaw u bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ mali bɛ dun ka fa min na an ka o dun ka fa an ka sɔn gɛrɛw la an ka balo bɛɛ kana bɔ kɔfɛ parce que ni sɛnɛkɛla ni waritigi k'a bɛ taa malo ta Thailand a bɛ wari de kɛ ɲɔgɔn kan ka bila banque fɛ ka taga n'a ye wari bila banque fɛ ka taga a bɛ avion de ta ka taa Thailand ka taa malo san n'a y'a san a bɛ bateau ɲini ka don a kɔnɔ n'a ye bateau ɲini ka don a kɔnɔ a bɛ taa kunbɛn port dɔ la kalo 3 n'a taara kunbɛn kalo dɔ la port 3 mobili de ɲini k'a ta ka bɔ Abidjan ou bien ka bɔ Conakry ou bien ka bɔ Dakar ka na Mali la bɛ se mɔgɔbatigi min tila u bɛ bɔ o gɛlɛya bɛɛ ma wari min i b'a dɔn cogo min o de ye économie yɛrɛ sinsin jamana kɔnɔ ni wari tɛ minnu jamana kɔnɔ a ka gɛlɛn économie bɛ se ka sinsin sɛnɛkɛla mana wari sɔrɔ a mana wari sɔrɔ a ka sɛnɛ kɔfɛ a b'a yɛrɛ furakɛ a b'a ka magoɲa fɛn caman ta o wari min bɛ circuler an ko o de économie bɛ yiriwa an ka jamana kɔnɔ mais dun ka fa yɛrɛ sinsinni a bɛ nin bolo ne miiri la agriculture contractuelle an ka bɛɛ ni don a la ka bɛɛ ka hakɛ k'a ye jamana bɛ hɛrɛ sɔrɔ balo bɛ dafali kɛ balo ɲuman yɛrɛ fana bɛ sɔrɔ. ayiwa directeur an b'i fo k'i waleɲuman dɔn i ka nin laseli ninnu na an b'a fɔ sisan ko k'an bɛɛ sa ni ala n'a kira sɔnna a ma min ye nin kalo in tile 17 a n'a tile 16 tile 17 kɛba an na ɲɔgɔn sɔrɔ san ye sisan an bɛ segin ka taa maninkurakaw fɛ yen maninkura bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko olu kɔni degun b'u kan sabula daragi ale kɛlen don k'olu ka ba kɔnɔna tiɲɛ kosɛbɛ waliya min bɛ sen na a ko ka gɛlɛn nka u yɛrɛ ye min fɔ a la an ka jɛ an k'o lamɛn. Salamu alaikum wa alaikum assalam ta'ala wa barakatuh. Kasim Traoré ko fɛn min bɛ mɔgɔ senna teliya o b'i dana teliya a salon dannikɛ waati ne ni kunnafoni kelen ci ma ayiwa ɲinan fana a ko kelen a daminɛna banakɔrɔ dun malo kɛ dɔgɔn Kasim banakɔrɔ ti fosi nɔfɛ fo k'a k'a sago ye kɔ jadisi dɔw bɛ anw bara yan Cagadugu Sikɔrɔ ani Maninkura cɛ jadisi dɔw bɛ yen n b'a fɔ jadisi minnu don o ye daragitigiw de ye a daragitigiw jadisiw don parce que olu bɛ bɔmin de don bɔmin min don jikan bɔmin fana don daragi bɛ baara min kɛ jikan bɔmin dɔn de don donc an ka tigɛndani n'o ye batigɛ danka ye
kabini lawale dangando kulu ne bɛ maaw la tɛmɛ sira in fɛ sanga ni waati bɛ su ani tile don kelen ko si t'a la donc an jɔrɔlen don ka siran ka hami tarata tɛmɛnen daragitigi ninnu nan'i fɛnsɛ k'u bɛna se an y'an ka donsow ni jeunesse la bɔ k'u la faamuya u ka se ka ɲa anw ma ka tɛmɛdani ni to yen nka hali bi u dagalen don an ka danga in kɛrɛfɛla de la u ka ca u daragitigiw dagalen don an ka danga in fan na fan ko f'u k'a se Kasimu ka wele da ɲɛmɔgɔ ma koyi u kana lajɛ dɛ u kana lajɛ i ye ko don kɔnɔdimi tɛ koyi ɲɛdimi de don a b'i ye u kana lajɛ u ka ɲa anw ma ka don an jigikɔrɔ k'an ka dangani ni u ka kɛ ala ye u ka kira ye k'o to anw ye an ka se ka maaw latɛmɛ salon manugura ka kulu firila ni manugura ye sugujɔmusow y'an bolo an ye su naani nin don n'o bɔra yen fana an ka danga in juralikɛla minnu bɛna faraba olu bɛ ni mago ɲɛ an ka danga in na an yɛrɛ sigilen don an ni danga cɛ a tɛ tɛmɛ mɛtiri 25 kan n'a nana fɔ ko kana an ka danga kɛ bɔmu donnen ye Kasimu gɛlɛya b'a kɔnɔ dɛ diɲɛmɔgɔ kɔni tulo b'an na fantan ni faama bɛɛ tulo b'an na ka deli ala fɛ ka deli a kɛrɛ fɛ hakilimatigi minnu bɛ yen u ka wuli ka ɲa anw ma walasa anw na danga in na se ka lakana a budayi hakɛto b'o ka salala rasuli ayiwa nin ye maninkurakaw kumakan ye ani cagadugukaw olu ka danga bilama k'a kɛra don kataba 4 ye keba sanu tɛ nafa min ɲ'an ye mais an k'a lajɛ kɛ sanu an yɛrɛ k'an sigi k'a lajɛ kɛ o don ko Mane Saka ye min fɔ Kulukoro keba taa maninkala kɔnɔ kɛ i ka fɛn dɔ yira ko sanu ye min ye mɔgɔw ye miliyari baw bɛ ka cɛ mɔgɔw ni véhicule ni mobili sanfa dugufɔw bɛ ka tɛmɛ olu la don ka kɔngɔn kɛ u kan nafa foyi t'u k'a la ninnu fana ka sɛnɛkɛyɔrɔ mɔgɔw bɛ t'u sigi jida la jida nafa de kama n'a fɔra ko ka sanutigiw ni daragitigiw to olu ka don o fana kɔnɔ tuguni samiyɛ setɔ la ka taa bi mɔgɔw kan ne yɛrɛ bolo gouvernement kan ka fɛɛrɛ de tigɛ bi mɔgɔ bɛ kaso jugu la nin ko ninnu na u ka fɛɛrɛ tigɛ k'u bɔ maaw tɔɲɔna nin sanuko in na maaw degunna nin sanuko in na ɲɛ tugulen don fɛn caman de ka nin sanuko in na an ka jamana kɔnɔ nafa min tɛ dugudenw ka o tɔɔrɔ de b'u kan wa fɔnkɔɲɔgɔnkɔ caman de bɛ dugu caman kɔnɔna na bi ka sababuya kɛ nin sanuko in ye sanu in dun a yelekutɔ an ye keba a bɛ gɛlɛya dɛ sɔgɔmada in na min ye Algérie ni Mali ka ko ye an b'a yira k'a fɔ Mali ni Algérie fila bɛɛ lajɛlen kɔni ye u ka pankurunjigu yɔrɔw datugu u jamana fila bɛɛ lajɛlen y'a yira sa k'a fɔ ko maa si ka avion civil fara militaire k'a tɛ bɔ jamana fila si la ka taa ɲɔgɔn fɛ yen waleya in Algérie de fɔlɔ kɔnna k'a fɔ kalo tile 7 n'o ye ntɛnɛn tɛmɛnen ye ko ale ka pankurunjigi kɛnɛ kɔni k'olu datugulen don avion ye minnu bɛ bɔ Mali kɔnɔ ka tɛmɛ olu ka jamana fɛ ko a si yamaralen tɛ o nɔgɔnin kelen fana na Mali ɲɛmɔgɔw fana n'o ye ministre Madina ye ale fana ye bataki kɛ k'a yira sa k'a fɔ ko min ye Algérie fana pankuru fɛn fɛn bɛ b'u fɛ yen finitigiw ta fara jamanadenw ta kan ani doni ta avion k'a si sen ka na cu anw ka jamana kɔnɔ yan tuguni ko sabula min ye Algérie ye ale ko k'ale bɛ nin kɛ ko Mali ye ale wele bɔgɔ jeninen kan diɲɛ seleke naani bɔgɔ jeninen kan ale yɛrɛ bolo o man ka kɛ lasigiden minnu bɛ yen sa n'o o ye Mali ni Burkina ni Niger ye olu kɔni u y'olu wele u ka lasigiden bɛ yɔrɔ minnu na u ni Burkina yɛrɛ ta lasigiden o ka sɛbɛn minɛli u y'o bila kɔ kan min ye Algérie ye bi ale kɔni bolo sa ko Mali donna ale ka dugukolo kɔnɔ ni kilomɛtiri 1 ani buruburu 6 ye Mali ale ni kuma in bɛɛ lajɛlen nkalontigiya keba k'a daŋɛnɛmaya bɛɛ lajɛlen ye min ye Mali Burkina Niger n'olu ye État AES jamanaw ye u y'a yira fana k'u fana ka lasigiden minnu fana bɛ Algérie u b'u wele ka na kuma fɔ u ye kunun na sini ko min ye Algérie ye a y'a ka nimisa yira sabula a ko min ye Mali ni Burkina Niger ye min kɛ ale tun b'an ka sɔn k'o ɲɔgɔnna ta ka ɲɛsin Mali ma lasigiden n'o ye Burkina ta ye o baara min bilara kɔ kan k'o man ɲi bi bi in na keba ka kɛ ni pankuru waleya in ye an ye ja dɔ sɔrɔ ja min don ɲɛfɔli bɛ a la ko min kɛra an k'an tulomada fɛ nanzarakan don n'an bɔra yan n'a ɲɛfɔ bamanankan na maaw k'a faamu
Chers amis, bonjour, où que vous soyez. À titre d'illustration, juste pour montrer en image et appuyer ce que les autorités maliennes ont dit par rapport dans le communiqué, suite à l'attaque du drone malien par les Algériens. Et la position qui avait été donnée, 19 degrés 52 minutes, 4,738 secondes, 2 degrés 53 minutes, 10,1 secondes, ça c'est la position 1. Vous voyez, la position 1, cela veut dire que le drone était là quand on a perdu le signal. Et ensuite, après la frappe du drone, la position 2, qui est là, 19 degrés 51 minutes 53,526 et 2 degrés 53 minutes 36,99 secondes. La position 2. Et effectivement, quand vous remarquez, quand on frappe, ça va en reculant et c'est venu tomber ici. Et ce que les autorités maliennes ont dit, effectivement, c'est vrai. Voici la frontière entre le Mali et l'Algérie. Au sud, au nord, il y a l'Algérie et au sud, il y a le Mali. Donc le sud algérien est considéré comme au nord du Mali. Et ça, c'est la ligne de démarcation. Vous voyez cette ligne-là, jusqu'à la ligne frontalière, vol d'oiseau, ça fait 9 km. Et ça correspond exactement à ce que les autorités maliennes ont dit. Et on voit également que c'est sur le territoire malien. Donc, ce que je veux dire, c'est que la victimisation de l'Algérie, c'est faux et que les autorités maliennes ont bel et bien raison que le drone se situait en territoire malien et que ça a été frappé en territoire malien et c'est tombé sur le territoire malien. Donc l'Algérie peut se demander pourquoi ils n'ont pas fourni les coordonnées ni les éléments qui montrent que c'est sur leur territoire. Si ça devrait être à 2 km, ça doit être dans les barrages, ici. Mais ça n'a pas été le cas. Vous voyez, Tinzawatan est là. Tinzawatan est l'Algérie. Tinzawatan malien aussi est là, c'est juste en face. Les deux Tinza sont là. Tinzawatan de l'Algérie, la ligne frontière est là. La ligne de démarcation est là. Donc pour vous dire que les autorités maliennes ont raison et la vérité triomphera, Inch'Allah. Merci beaucoup. Nous... Ibe Jainira, Chewe Kaminyo for Mauga Sega Famu Bamanangana. Akoko Malinye Mo, Uye Kiwaria Mundi, Kafoko Pangurui Agoshira Yoromi, Ani Watimina Funteni ni Tleni Fon Haka Kunye Awati, Malie Kiwaria Munuduko Kiwara de Kiwara Jele. Koni ye avion la ni yoro ina keba ani Algérie danche ko bla jele nyebe ala avion goshira ka to ni yoro ine la o ya ka yoro folo e yoro mi ni Mali mo ye min fo o ka bataki konna na ka keni kibaria munumbe no olu sorole no olu bela jele ba yira sa ka fo ko Mali ye panguru goshira yoro mi nu foro la Mali communique kono ko e legese ka kenu o ko fana etuguni keba akoko ni ye Mali ni Algérie danche laje ani ka avion yere goshiro laje no ya goshiro folo nye kiba e ka foko ani Algérie danche ka janko sebe wa mi ye avion goshile atara binyoro mi keba o etenza waten fanvela doni ayo fana yira ka o fana nyefo ka yira ka foko avion fleur mina ni eta a goshira kana binyedi wa ni yo yoro jatemine ko fana sege iba e ka fo li mi me Mali ni Algérie che ono fana ka janko sebe tuguni kateme danchembe Mali ni Algérie fenga ayo fana yira donc goshiro folo ani avion tara bioro mina ni mpela jeleme Mali dugukolo sanfɛ ina fɔ ale be ka ɲɛfɔ cogo mina akoka ma daw ma dɛ ko terendere muguma min filɛ ni keba ni ɲɛbo la o de Mali ni Algérie dancɛ ye panguru yɛrɛ bina yɔrɔ mina o ye Mali ka yɔrɔ ye wa min ye tenza mun fana be no ye Mali tenza ni Algérie tenza ye a kɛra o fanfɛ yɔrɔ de la nga abe bara ale cercle kɔnɔna do keba donc ko pour que ka yira mɔgɔ la ka fɔ ko ala ka tiɲɛ dɛmɛ hali bi ko Mali ɲɛmaw ye min fɔ fo kana se sisan ma keba o de ye tiɲɛ ye sabula daluyaw yɛrɛ la keba bi bɛɛ lajɛlen ma dɔn ka fɔ ko pankuru in a mɔɲɔmɔɲɔ wo a fɛn wo n'a binna i ka dugukolo kɔni kan i na se k'o ta k'o yira mɔgɔw la dɛ waleya minnu fana kɛra misiri minnu kɛra k'a gosi
Turkiw fana nana keba olu fana ka sɛgɛsɛgɛli kɛ parce que avion san olu de fɛ n'o ye drone Akenzi ye a sanna olu de bolo olu fana ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ k'u ka jateminɛw kɛ fɛn mun ye avion in sɔrɔ minɛn min y'a gosi a kɛra cogo mun kɔnɔna na olu fana y'o bɛɛ lajɛlen bandɛgɛ k'o di an ka mɔgɔw ma donc k'a fɔ ko an donna u ka dugukolo kɔni kan o kuma kɔni ti a la bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a ja la k'a yira k'a fɔ ko Mali a ye fɛn mun fɔ nka keba kɛlɛ de don nin kɛlɛ in an bɛ kɛlɛ kelen min na o kɛlɛ kelen de don min ye fusamantiya min ye ka an kɛ k'an minɛ k'aw bila aw bolokɔrɔ Algérie tiɲɛ don u fana fɛ yen sɔrɔdasi fanga de bɛ yen ni maaw t'o kalama an b'o f'u ɲɛna Algérie bisimila depuis u ye indépendance da sɔrɔdasi fanga de b'u fɛ yen n'i tɛ sɔrɔdasiw ka kuma fɔ yen i tɛ fanga sɔrɔ yen wa olu de bɛ mɔgɔ sugandi min bɛ sigi fanga la yen hali ni ye civil ye mɔgɔ sigira yen a bɛɛ lajɛlen ye sɔrɔdasi de ye keba wa olu ka sɔrɔdasiw u y'u seko n'u damayira min k'u ka jamana kunna bi denmisɛnninw de fana b'anw fɛ yan minnu fana ye taabolo falen minnu ye kow kɛcogo falen maa minnu bɛ yen ni u ma taa n'olu ye ka t'u sigi ka taa valise fa wari la ka d'u ma maa minnu ma nataw nɔfɛ maa minnu ma dumuni k'u fɛ yen maa minnu b'a f'u ma ko ci tɔgin tɔnci minnu sera k'u jɔ u jɔyɔrɔ la k'a dɔn k'a fɔ ko min ye baara min kan ka kɛ bonya ni karama kɔnɔna na u nana sɔrɔ bonya min bɛ Mali ni Algérie cɛ u y'o ko o bɛɛ lajɛlen matarafa fo ka taa se waati jan ma keba n t'a dɔn ni hakili b'a la waati min na Kidali kɛlɛli daminɛna Asimi ye mun fɔ mɔgɔw ye k'u ka taa ni ko in ni hakili ye sabula an ni maa min bɛ an bɛ ka taa baara kɛ maa min ka fan fɛ a dɔnko ka ca a bɛ sɔn ko suguya bɛɛ lajɛlen ma mais kɛmɛ wɔɔrɔ min ye Algérie dabali ban minɛn minnu ye baara kɛ Kidali kɔnɔna na ni minɛn min bɛ ka baara kɛ Kidali kɔnɔna na bi Algérie kun t'a dɔn k'a fɔ ko nin bɛɛ bɛ Mali bolo hali drone in gosira yɔrɔ min riposte mun kɛra ka da o ka keba o y'a to u k'a dɔn k'a faamuya k'a fɔ ko min bɛ senna an ka jamana kɔnɔ bi sisan bɛɛ y'i dan yira maa caman bɛ ka bɔ ka kuma dɔw y'a yira k'a fɔ ko fɔɲɔgɔnya ka don jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ fɔɲɔgɔnya a kana taa ɲɛ parena ale ko Qatar ani Irisilakaw ko olu ka se ka u sen don a la ka kuma ni ɲɔgɔn cɛ ko nka ko Algérie min kɛ ko a man ɲɛ Pulo fana y'a ka communiqué kɛ maa caman bɛ yen bi olu ko nin ko in an k'an jija a kana futinɛ kana taa yɔrɔ jan na keba o waati kelen na Bamakɔ kɔnɔna na yan denmisɛnninw bɔra ka taama kunun ko aw yɛrɛ tun b'o kɛnɛ kan min sɔrɔlo la an k'o yira maaw la. Ne ye Madame Jakite Amsetou Ba ne bɛ mouvement an ka taa de la an bɛ fɛ k'a yira diɲɛ mɔgɔ la k'a fɔ de Maliyɛnw ɲɛdɔnniya tɛ k'anw na bilen ni mɔgɔ o mɔgɔ ye ɲɛdɔnniya k'anw na an b'an ta juru sara donc Algérie k'a dɔn k'a fɔ a ye min k'an na a ma bɛn a ma an bɔkun y'o de a ma bɛn a ma bi a ma bɛn a ma sini donc an bɔra k'an ka faamaw kɔkɔrɔma don Algérie ye min kɛ a ma k'an ka faamaw la dɛ a y'a kɛ Maliyɛnw de la puisque an ka impôt ni taxes de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛlɛkɛminɛn ninnu san ni mɔgɔ min ye kɛlɛkɛminɛn ninnu tiɲɛ a b'an kunna i m'a kɛ sɔrɔdasiw la dɛ i y'a kɛ Maliyɛnw de la bari sɔrɔdasi ninnu fana ye Maliyɛn de olu bɛ ka Mali de dɛmɛ donc an bɔra k'an ka dusumakasa de yira Algérie la a ye min k'an na a ma bɛn a ma an b'an ka faamaw kɔkɔrɔma don. Kala fo ka barika da Maliyɛnw fo jama bɔra a kɛra nimisi wasa a kɛra kunkɔrɔta ye laɲini tɛ kelen an ɲɛ b'a la le 31 mars ka jugu le 1er avril la Mali drone dɔ bɔra ka bin Tezawaten Algérie fɛ ka drone ye jamanadenw ka wari u ka impôt n'u ka taxe ye a bɛ ka jamana lakana a bɛ ka jamana basigi o binna jamana wɛrɛ fɛ jamana mun n'anw y'an miiri anw dɔ kun ye kunun k'u to jɔnya la an y'u bɔ jɔnya la k'u to Faransi bolo an y'u bɔ Faransi bolo an y'u soutenu an y'u dɛmɛ an y'u tɔbɔtɔ an y'u k'u yɛrɛ n'an ka drone binnu fɛ an t'a kun dɔn an y'a ɲini k'a kun dɔn an bɔra a kalama an nana y'a sɔrɔ k'a fɔ an ka drone kun ye terroriste ye a bɛna t'u bombarder k'u neutraliser k'u minɛ k'u di jamana ma ka jamana basigi mais Algérie de empêché an nana faamuya Algérie a empêché ka da mun kan ka da Faransi ka objectif dɔw kan pour que n'anw ye juguw minɛ an ka jamana bɛɛ bɛ sigi n'anw basigila k'anw stabiliser k'anw lafiya o bandolu ye o t'olu fɛla ye o kama anw fana bɔra ka na Algérie ambassade da la bi ka na an ŋaniya ka n'a yira k'an ka soutien k'a yira an ka autorités la k'a fɔ an b'u kɔ bi an b'u kɔ sini. bi an farala ɲɔgɔn kan ka n'a yira an ka autorité la ko Algérie ye agression min ta ka an ka jamana sɛgɛrɛ k'a fɔ ko jamana kɔnɔdenw an bɛɛ lajɛlen b'u kɔ donc n'u ye hakilina ye n'u y'a bila yɔrɔ yɔrɔ an bɛ komi an yɛrɛ ka gafeba constitution o b'a fɔ cogo min ko la défense de la patrie est un devoir pour tout citoyen o hokumu de kɔnɔ an nana yan ka na
acte min posera régime algérien fait kana acte ka condamné. En plus de ça, ka kila ka anga autorité malienne pour soutenir Kaira Kamouko, ka kila ka ira ka foko les chefs d'État de la Confédération des États de l'AES ko ambu soutenir ambe dynamique kele ngono ka foko Algérie bi bara mina no terrorisme wale ko amba condamné. En avion gosira Kadamunka ambo renjini 72 heures du Rouma où il y a avion gossi même pas 1 heure de temps où bora ku ya avion gossi très bien il y a gossi kumuna yuboro fo amma ko boro labi 72 heures du Rouma kono ku quoi explication dit a gosira choumi ou quoi fo si réellement l'Algérie n'est pas un État voyou, si réellement l'Algérie n'est pas un État terroriste, 72 heures suffisent pour que Oukaboni tient Kaira Kafono drone sera Oukayrola. Mais jusqu'à preuve le contraire, Ouka communiqué Bora attaquons. Drone te sait qu'à Gossia à 2 km à l'intérieur d'Algérie, aucun habit malikono. Nous pouvons expliquer ça aussi, mais c'est très difficile. Menteur, il y restera quelque chose. C'est ça que Voltaire avait dit. Donc, en mode là, journalier Moufo, ce pays-là, qui est l'Algérie, qui est un État terroriste, ce pays-là qui protège les terroristes. Donc, on a au journal de confirmer Pi par rapport à Algérie Mounke Anka avion na Kakoshi. Mais Algérie beka Mali terroriste pour demain depuis 2011 faux Pi. Au lieu de MNLA demain Malika, au lieu de AQMI demain Malika, ka Al-Qaïda demain Malika ni État islamique nous. Donc en meilleur na bibina. Algérie masaka na fo taka Mali segera note déstabilisation. Uko communiquer là comme Mali dronier au lieu ka espace aérien violé de 2 km. Guerre ti eni Mali tché et relations diplomatiques banu ñogon tché Mali ni Algérie rakumi état-major de la nouba fama ko semok donc 2 km à peine yon kalo mutike olutum seka Mali autorité militaire ou autorité administrative ou Mali gouvernement contacté pour dire que aka droni atemana aduna nga frontière kono de 2 km. Mais Algérie mokeo donc il n'y a pas eu de sommation. Algérie wula droka Mali ka drone abattu. Mais en état-major de l'armée, où il y a Algérie c'est un acte hostile, un acte d'agression et de terrorisme. Moukama parce que nous drone tout abattre Algérie territoire. Comment se fait-il que drone de Birou au Tara sur Mali territoire? Mali a approuvé techniquement qu'à Irak a fait drone Benaram dans Mali territoire de Koundo. Donc voilà un pays voyou, un état criminel, un état paria. Donc Algérie fléné, Algérie bamonako koni nafiki mena dukono abako du papier ningalke. Algérie ti doit la bi nafiki yako kele. Algérie ti doit la bi fisri wale yako. Algérie ti doit la bi duguya ko kashi malima. Bon anteka ansiki kole parce que atumuni malikora munche o malikora teble bibina malikora de bi. Awre nyabala toute la jeunesse est là. Donc nous on est solidaires de nos autorités, on est solidaires de l'AES. Anya yurula ka fofana. C'est là que nous bajambla baramuno saka nyabli parce que awya ka fo depuis Mali wula ka communiquer ke Burkina yo suit ambi ibefo chani fana yo suit ambi Nigeria bela jelefo angane kenen ko na ya isa abay ka fo Nigeria mbia Burkina be anterga do bora Burkina do bora Niger ambe nyoko sorabi obe solidarité de kofo parce que anyande nyini il y a très longtemps kanga fara nyokon kan bana mumbandala nga jaka frake. Ayiwa Kiba i ye jama fara ɲɔgɔn kan bɛɛ n'a tabako min ye 120 cɛjan n'o y'Ablaye Fofana ye ale fana tun bɛ yen a n'a ka maaw kuma min tun b'o da an b'o yira maaw la maaw k'o fana lamɛn Kiba bɛɛ n'i taa kun don jama lajɛ la. Est-ce que an bɛ se ka sini ko i président ka son élection tɛ yan? Écoutez, nous assis avant vos 5 ans. Allez, 23
223 dièse 5, 223 dièse 6, 223 dièse 6, ça va pour le Gorota, 223 dièse 6, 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 223 dièse 6. Il est là, Ibrahim qui est le président de Burkina, le président de la République, Kassoura Lechonté. Général Tchani, président de la République, Kassoura Lechonté. 223 Koro Emile, oui, Manier. 10 Koro Emile, Lechonté. 5 Emile, président de la République, Assimi Goïta. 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 Faut finir bon. Faut finir bon. Faut finir bon. Samedi, amenez-vous sur le CCB là. 14h, on attend mi-mot sur un secteur de salam alaikum. Nin jɛkulu fana bɛ wuli ka jɔ la tile fila in na Bamakɔ kɔnɔna na hakilila k'a fɔ mɔbiliw b'u bolo u bɛ munumunu salo la ko min ye san 5 ye ko k'o di Asimi ma n'Ala sɔnna a ma min ye nin fɛn in ye fana an bɛna baro sigi ale fana ka don nataw olu kɔnɔna na ka kɛ ni Alizeri ko ye keba sariyatigiw an ka jamana kɔnɔ yan olu kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Mali gouvernement ye ale ye kuma min fɔ n'o ye k'a yira sa k'a fɔ ko a ka pankuru dɔ dasira tubabu kalo sale tile 31 ka taa bila avril kalo tile fɔlɔ la Tenza Waten Kidal ale marabolo kɔnɔna na procureur bɛ n'o kɛrɛnkɛrɛnnen no sa bamanci wale juguya wale kɛlɛli procureur ye ale ni janfanjugu ni janjugu da ni diɲɛ fantan 4 fɛ ale kɔni ko sa ko ale ye kunnafoni dɔ dayɛlɛ a fɔ masa ko information judiciaire nin ko in kungun n'a ɲɛɲɛ k'a bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ ka se k'a dɔn yaasa waleya in a wolola min na sa u bɛ se ka sigi cogo min na kɛba halisa Alizeri an y'a ye k'a fɔ a nɔfɛmaw ani maa minnu bɛ ɲɔgɔn na nin waati in na Mali kɔnɔ yan u caman ka wulikajɔw bɛ sen na n'Ala sɔnna a ma min ye yɛrɛwolomaw ye olu ko k'olu bɛna taama kɛ sɔgɔmada in na sisan an bɛ yɔrɔ min na sa Katikaw fɛ taama bɛ yen ni Ala sɔnna a ma sini ana nin bɛɛ lajɛlen walima wulada in na an nin bɛɛ lajɛlen ja yira maaw la bɛɛ lajɛlen bɛ se cogo min na k'i ka tɔmɔta tɔmɔ a waleya ninnu bɛɛ lajɛlen na premier ministre ale ye Orange directeur ba ale ye o bisimila n'o y'u ka PCA ye sa Orange conseil d'administration ɲɛma Seku Dramé ale kɛrɛfɛ sa an ka ministre min bɛ yen o fana ministre min bɛ kunnafonidiko kunna ale ni bɔlɔlɔ ko ale fana tun bɛ n'o ye Alhamdu Agi Ilɛni ye baara ninnu ye tali kɛ min na sa o ye k'a fɔ premier ministre kɔni y'a ka dayɛlɛ ye Orange maaw ye k'u nana wale ɲuman dɔn kɛ Mali gouvernement ye u bɛ k'u dɛmɛli min kɛ bi yaasa u ka se k'u ka laɲiniw kɛ yaasa fana u ka sɔrɔ ko min b'an ka jamana kɔnɔ dɔ bɛ se ka far'u kan cogo min na min ye Orange ye k'a layɛlɛ sanfɛ kosɛbɛ n'o ye Orange Mali ye premier ministre ale fora kosɛbɛ min ye Abubakar Sadik Diop ye ale yɛrɛ tun bɛ jɛkulu in fana kɔnɔna na ka taa fara sa min ye Dramé kan olu bɛɛ lajɛlen y'u ka wale ɲuman dɔn ta ka ɲɛsin premier ministre ma k'a yira sa k'a fɔ k'u bɛ Orange kɛrɛfɛ baara min na yaasa ka se ka dɔ fara o kan min ye Orange yɛrɛ sa ko a bɛna baaraba minnu boloda san nataw la u y'u da don o bɛɛ lajɛlen na yiriwali bɛ se ka kɛ cogo min na an ka jamana kɔnɔ min ye premier ministre a ko k'a b'u fo u ka nin miiriya in na n'u ka hakilina ɲuman in na u ye min ta ka ɲɛsin ale ma yaasa ka se ka na ani Orange bɛ ka dɛmɛ min kɛ bi yaasa Mali bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na a fɔra min ye baarakɛyɔrɔ ɲɛ sa a fana ka fɛɛrɛ min n'a ka dɛmɛ minnu bɛ yen n'o bɛ ka ɲɛsin jamanadenw ma k'a b'u fu la baara in bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra premier ministre ale yɛrɛ ɲɛna ka taa fara a ka ministre min bɛ yen n'an y'o fɔ sa kunnafonidi ministre nka keba Orange ka victime bɛ yen dɛ denmisɛnninw caman de bɛ yen u gɛnna ka bɔ baara la a bɛ ɲini ka na maa 200 bɔ n'u y'u kalo na san kelen u ni Orange bɛ kiiri la jaabi a kiiri ma ban hali bi an bɛ a fɔ ɲɛmaaw fana ye u k'u hakili to o fana na sabula ni Orange ko k'ale dɛmɛ k'a senkɔrɔma don ka se ka jɔyɔrɔ d'a ma denmisɛnnin minnu fana bɛ yen n'olu ni Orange bɛ kiiri la bi olu fana ka hakɛw de don keba u gɛnna ka bɔ baara la k'a sɔrɔ u taara cogo min na Ala kelen de b'a dɔn u taara tacogo jugu min na wa degun min b'u kan bi denbaya cogo de don kalo 9 filɛ nin u bɛ yɔli la kiiri ale fana tɛ ka se ka bɔ ale jaabi ka se ka bɔ u ka bila u ka hakɛw kɔnɔna na wa min ye hali lafasa jɛkulu minnu yɛrɛ bɛ Orange kɔnɔna na ye keba olu fana ka damakasiw ka ca donc ni ɲɛmaaw n'u ye ɲɔgɔn ye u kana ɲinɛ k'a fɔ ko tiɲɛ don u bɛ ka a fɔ k'u bɛ jamana dɛmɛ u bɛ caman kɛ jamana ye nka o fana bɛ ka degun se jamanaden caman fana ma
o fana ka fɔ u ye u k'o dɔn k'a fɔ ko bi u ni maaw caman bɛ ɲɔgɔn na Orange yɛrɛ ni maa caman bɛ kiri la an ka jamana kɔnɔna na yan bi o fana hakili ka t'o la ka kɛ ni funteni ko ye Keba Kulukorokaw fɛ yen ko min ye jidaga ye ha Keba i donna jidaga da filanan wa jidaga ale tun bɛ sa 400 sisan ko o taara yɛrɛ 1500 Keba a bɔra 400 na ka taa yɛrɛ 800 na ka taa yɛrɛ sɔrɔ 1500 de la bi wa min ye jidaga ninnu ye fana u cɛ ka ɲi kosɛbɛ maa caman bɛ yen dɔw yɛrɛ bɛ yen fana olu fana bɛ fɛ ɲɛgɛn ni fɛn dɔ ka k'a kan wa n'i y'a san fana ka bɔ Moti ka na Keba o fana na a tasara dɔ la o ye 500 ye a bɛɛ lajɛlen bɛ taa bɛn 2000 de ma donc ko bi jidaga ma ka di maaw ye kosɛbɛ sabula dakɔrɔ ji o de bɛ suma kosɛbɛ maa caman bɛ ka jidaga ale ɲini ka se ka baara kɛ ni ale ye an ka jamana kɔnɔna na halisa waati yɛlɛma kɔlɔlɔ ko ta nasira fɛ Sikasokaw fɛ yen kalansow kɔnɔna na sa nin kalo in tile 7 u y'a yira sa ko denmisɛnninw kɔni ka kalan ko a taabolo bɛna yɛlɛma min ye sɔgɔma ɲɛgɛn kanɲɛ 8 ye n'u donn'o la sa u bɛ jigin 12h30 sɔgɔmada fɛ sa kɔni u bɛ baara kɛ a yɛrɛ sa ka fɔ ko funteni barika ka bon kosɛbɛ o la denmisɛnninw bɛ bila ka taa so kɛnɛya ko ta nasira fɛ yaasa min ye olu wo karamɔgɔw wo Keba funteni ka jugu maa bɛɛ lajɛlen ma denmisɛnninw yɛrɛ dɔrɔn tɛ Burɛmukaw fɛ yen école karamɔgɔw olu fana ye yɛlɛma don u ka kalanko la ko ye Keba nin kalo in tile 7 olu dun ka funteni ka jugu ni an fanfɛla ninnu ye kosɛbɛ olu kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko yɛlɛma in kɔni bɛ tali kɛ sa nin waati in na fo ka taa se kalanbila yɛrɛ ma koyi sabula u y'a ye k'a fɔ funteni barika kɔni bɛ taa dɔgɔya waati o waati o ye fo juin waati ye o dun b'a sɔrɔ san laban ɲɔgɔndanw olu bɛ ɲɔgɔn na commissariat sécurité alimentaire ale ye dɛmɛ ta ka don san maaw ma maa minnu sigiyɔrɔ bila nin kalo in tile 5 min ye tonne 30 ye o taara ka di kaba la tonne 30 o fana dira malo la nin waleya in kɔni kɛra commissariat la sécurité alimentaire mɔgɔw fɛ a ka bolofara min bɛ sa n'o ye tako 3nan ye phase 3 ale ka dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ka ɲɛsin jɛkulu ma ale ni baɲumankɛtɔnw ma PASTEF ale de kɔni ka waleya ye nin ye min ye ko in ye sa a ɲɛmaya tun bɛ ministre min yɛrɛ bolo n'o ye commissariat la sécurité alimentaire ye ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan waleya in kɔni bɛ tali kɛ sa ka se ka dɛmɛ ta ka don maaw ma maa minnu bɛ bi n'olu kɛlen ka degun sɔrɔ n'u sigiyɔrɔ bila Keba n'an bɔra yen an bɛ taa seko ni dɔnko ale kɛnɛ kan sisan. Beka wuli k'i jɔ. Seko ni dɔnko Mali b'a kɛra anw ta ɲinan kɛra anw saɲɛ. Seko ni dɔnko kɛnɛ kan sa an bɛ taa musée la min ye Bamako musée ye sibiri tɛmɛnen jabɔ dɔ tun bɛ yen jabɔ min bɛ tali kɛ Fanta Jara ni ale ye ɲɛgɛnkɛla ye fototala fana don ale kɔni ye baara dɔ sigi sen kan minisiriso min bɛ seko ni dɔnko kunna ale tun bɛ a kɛnɛ kan maa minnu fana bɛ yen sa ni o ye musée maaw ye olu tun bɛ yen Tijani Sangare ni ale ye maison africaine de la photographie ale tun b'a kɛnɛ kan min ye cabinet ADC Holding maaw ye olu fana tun bɛ yen ko in denfaya tun bɛ maa min bolo sa o kɛra Cheikh Umar Aidara ye ale fana ka ciden tun bɛ kɛnɛ kan kunnafonidilaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen min ye Fana ye sa ale kɔni ye foli ni ta ɲuman kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma Keba musow olu de taara k'olu don yelen kɔrɔ u ka cɛsiri n'u ka timinadiya k'olu kɛ ja ye ja min bɛ tali kɛ muso minnu bɛ yen bi n'olu kɔni bɛ ka gɛlɛyaw caman sɔrɔ nka u kɛlen don k'u jɔ u jɔyɔrɔw la ɲɔgɔn ja in a kɛkun ye min ye muso wɛrɛw bɛ se cogo min na ka ninnu ladege sabula u kɛlen don musow ye bi muso minnu lakodɔnnen don n'u bɛ cɛsiri kɛ u ka baaradaw la maa caman bɛ u b'u ye bɔlɔlɔ siraw fɛ k'u ka cɛsiri n'u ka baara ka se k'u lakodɔn Fanta ale o de ta sa ko o jaw bɔ ja in a sigikun ye min ye maaw bɛ se k'u kɛ misali ye cogo min ni muso ninnu bɛ min sɔrɔ la u bɛ baara mun kɛ bɔlɔlɔ sira fɛ u bɛ baara minnu kɛ fana ani sanni feereko ta na sira fɛ ale o de ja ta sa ka se k'o yira maaw la u ka waati gɛlɛnmanw
u ka degun min ye Mali kɔnɔna ta ani Burkina ta o a sera ka se yɔrɔ minnu na a taara ye a ko ko nin ko in kɔni ye ale yɛrɛ miirina ye miirina min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin musow ma muso minnu bɛ bi n'olu bɛ kɛlɛ la su ni tile ka se ka u ka denbaya ka yeelen lase u ma k'u dusukun k'olu saniyalen to min ye baara in ye sa a kɛkun ye maa caman ka se ka nin muso ninnu lakodɔn ka se ka o dɛmɛ o la sa a ko k'a bɛ minisiriso mɔgɔw fo minisiriso n'o ye Segu ni Dɔnko ye u ka nali la kɛnɛ kan maa minnu bɛ yen n'o ye musée directeur ye u y'u a dɛmɛli min kɛ a b'olu fana fo jan in a ka se ka bɔ ani a min ye a film ye ka se k'o fana bɔ min ye Tijani Sangare ni ale ye maison africaine la photographie ɲɛmaa ye k'o fana fo kosɛbɛ o min y'a to n'u sera ka dɛmɛ sɔrɔ ka se ka u ka ja kɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka a ye cogo min na min ye Aïdara kɛ ye ale fana kun ka maa bɛ yen kunnafonidilaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ nin kɛnɛ kan keba o de kɔni ye an ka Seko ani Dɔnko kɛnɛ bi fan yɛrɛ fana b'o kɛ cɛsiri ni timinandiya la muso minnu dogolen n'u bɛ baaraw la dibi la k'olu lana yeelen kɔrɔ o de kun ye nin ye n'a bɛ fɔ o ma ko yeelen keba an b'an ka ko kuncɛ ni min ye o man di kosɛbɛ an ka imam n'o ye Udu Kone ale balimakɛ kununko o de ye accident kɛ balimakɛ in ye accident kɛ sa a kɔni binna a kan de kan ala y'a ka kalifa minɛ a la hôpital di Mali ale kɔnɔna na bi ni ala sɔnna a ma janaja o bɛ kɛ an bɛ dugawu kɛ sa Udu Kone n'o y'an ka imamu ye ale balimakɛ ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'an kɔ kiti min ala k'o nɔgɔya n'a bɛ taa jɛmu ala k'o nɔgɔya ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ ni ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 18 n'ala ma ko wɛrɛ k'an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan a k'an bɛɛ Keba i Jalo. Ay sabali an ka ɲɔgɔn lamɛn kabi lawale dugu in bɛ tan de gɛlɛya tun b'a na cogo cogo an bɛ jɛ ni k'a kɛlɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ don min na ko bi dɛmɛba foyi de t'anw na tuguni dugu in na o de y'a to an bɛ jɛ ka nin ko in kɛ la ne Somangolo ma sɔn n ti sɔn wa n ti jɛn n'a ye abada cɛ o cɛ i magana ne ka dɔrɔmɛ kelen la ko faso dɛmɛ dan b'a yɛrɛ ye n b'i bɔ fo k'i bɔ f'i ye kana se ka fiyɛ o Ngolo ne jiginnen na nin ma ka bɔ e da fiyewu e ye dugu in maaba dɔ ye Ngolo maa t'i numangoro kɛ k'i faso jira ni fiɲɛ wulila e bolo b'i kunna minɛ na degun min bɛ jamana in kan a dogolen tɛ an si la o de la jamana in mugu bɛ a den kelen kelen bɛɛ ka dɛmɛ na an kelen kelen bɛɛ ka k'an jeni yɔrɔ fa walasa ka faso in dɛmɛ baw dɛmɛbaa t'a la tuguni Isa n'o don kolon mugan ka dɔgɔ faso ko la o dɔgɔ fara a kan walasa faso bɛ se ka taa ɲɛ cogo an y'an ka yɛrɛma hɔrɔnya ta o diyara aw ye o an danbe seginna an ma o diyara aw ye an kan hɔrɔnyana o diyara aw ye ko ka dɔɔnin dɔɔnin dɔrɔn bɔ ka jamana dɛmɛ o de kuma cayara di sɔnɛ ni sɔnɛ n'a ka sabali cogo di ne ko dɔɔnin min bɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ min ye aw t'o dɔn wa o de bɛ kɛ ka lakɔlisow jɔ ka dɔgɔtɔrɔsow jɔ ka pɔnw jɔ ka sirabaw bɔ ka juguw dagakisɛ bilen sama ka bɔ an da la ɔ n'aw ko a t'o sara heyi a kana ɲinɛ dɛ an bɛɛ de ye jamakulu kelen ŋaniya kelen